Ke bɛ fɔ ka dulaya Ankaramɔgɔ o bɛ fɔ ɲanale ma Ankaramɔgɔ kunu tɛmɛnen na Ankaramɔgɔ i ye ba Isago ko ka barika da bɛ fɔ ye ya Ankaramɔgɔ Ala ka a da yɔrɔ ne ma Ankaramɔgɔ ne bonya kama Ankaramɔgɔ wa a ye ɲani de kɛ Ankaramɔgɔ i baba ɲuman ma tiɲɛni kɛ Ankaramɔgɔ Mali dugu kɔnɔ na Ankaramɔgɔ bɛɛ fɔ ye baara min kɛ o barama dogo Mali bajanw de la a Ankaramɔgɔ y'an kɔ fili lijugu de la Ankaramɔgɔ saya mina mun na Ankaramɔgɔ sabali dugu dun tɛ Ankaramɔgɔ saya ti mɔgɔ de to walayi ko tɔgɔ b'i la ya Ankaramɔgɔ saya ti mɔgɔ si to k'i dun kɛra jamabatigi ye tan Ankaramɔgɔ saya ma Mamadu to Ala Seydina Mamadu to Ankaramɔgɔ saya ti dan fɛn to Ankaramɔgɔ bɛ fɔ tagalen kɔ Ankaramɔgɔ jigi bɛ maliyɛnw na an jigi ye Kadari Sakɔ de Sakɔ ye Ankaramɔgɔ jija sira kana tunu Ankaramɔgɔ i baba ka sira kana tunu Ankaramɔgɔ i dun ka cɛsiri ta Kadari o yɔrɔ bɛ di anw ye sa Ankaramɔgɔ wa an bɛ dugawu k'i ye don o don si janni kɛnɛyaw la Ankaramɔgɔ Kadari Sakɔ ko don Ankaramɔgɔ cɛsiri wale de ta Ankaramɔgɔ o yɔrɔ bi di anw ye sa Ankaramɔgɔ sigiri ba Isa yo nin de ye Kadari Dari Sakɔ ye wa dafa Ankaramɔgɔ de Kadari Dari Sakɔ ye Ankaramɔgɔ i dun ma Kadari dɔn a ye perefu fɛnɛ kɛ jamani ya Ankaramɔgɔ don min na bɛɛ fɔ taara Mɔgɔ liberté janjo de la Ankaramɔgɔ o y'a sɔrɔ ne bi arajo lamɛn Ankaramɔgɔ ne ye ka Kadari mɛn Ankaramɔgɔ Kadari kumana ta Ankaramɔgɔ a ye baba bisimila Ankaramɔgɔ ka foli kɛ maliyɛndenw bɛɛ la Ankaramɔgɔ ka foli kɛ tumani Gakula ye Ankaramɔgɔ ka liberté jamakulu bɛ fo Ankaramɔgɔ o diyara n ye Ankaramɔgɔ n'a nana kɛnɛ kan yan an bɛ foli kɛ Kadari Sakɔ de la kɛ Ankaramɔgɔ wari ko foli de ye Ankaramɔgɔ sanu ko foli de ye Ankaramɔgɔ mɔgɔ bi foli kɛ wale de la Ankaramɔgɔ yɔrɔ ma kɔrɔbɔ fiyewu Ankaramɔgɔ a ɲɛfɔ Nangama ye Ankaramɔgɔ i baba ye baara kɛ i jija wa i fana ka baara de kɛ Ankaramɔgɔ yɔrɔ bi di anw ye sa Ankaramɔgɔ an kɛra karamɔgɔ jeli ye tan Ankaramɔgɔ ne kuma mɔgɔ lankolon de la Ankaramɔgɔ ne kuma mori lankolon de la Ankaramɔgɔ bari sango ni jigi bɔn na an jigi ye dɔɔniba sɛbɛnlu ye Ankaramɔgɔ